Namu. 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 Kira bena ka sabado Weche. Ne ka ninyaji Namu. abali nana de Namu. Iba fo demba uye Namu. ala ko sara Namu. de nunu Namu. ala ko nyina ko bolu ma Ami ami. kona te ga denge Namu. so ya ta yeshu Namu. so ya ta iki Namu. o den yele le do ana je ha pe Namu namu namu. abi to ko minna Namu. la ko ta Ami. Delo. Namu. Logo mune baka ta no. Kan fatin sibiri. Ne akin yɛrɛ la koyi a filɛ ne sibiri to la sim kama la si tɛ ka ne ka appel ta ne bolo kɛra yɛrɛ kala ye koyi Namu. ba nye doke Namu. a yɛrɛ ka sendan Namu. an bɛ kunu sira de kan Namu. I b'a fɔ jalatigi ye Namu. ko bi man dɔ k'a ye bi Namu namu. bɛɛ ni baraji Namu. ka jama bɛɛ fara Ami ami. jeliba ni jelimuso a bɛ silamɛw fo Namu. u ye ne dɛmɛ malo ko la u ye ne bonya k'an Namu. sigi k'an bonya n jigin Namu. tugu ko min na Namu. ala ka nin y'a ne kɛ bulonda bɛɛ la Ami ami. ala ka ne maa si ta furubali Ami ami. Le concert a tendo yɛrɛ fɛnɛ. Wa bi se wala de sa.